Maliba TV jabarani filɛbagaw haw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan. Golmasi tabaw ka wulikajɔ baaraw kɔnɔna na yaasa kan ka tajita mobiliw lakana u ye gadjatigɛwalekɛlɛkulu dagayɔrɔ fila gosi Buguni marabolo kɔnɔna na ni pankuru ye ni fɔlɔ kɛra Kɔlɔnjɛba kungo kɔrɔyan fan fɛ filanan o kɛra Wakoro Tilebi ni Kaɲaka cɛ o gosili waleya in senfɛ fariɲɛwalekɛla caman de bɔra baara la ani ka fara u ka kɛlɛkɛminɛnw kan o sira fɛ Golmasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma ye foli ta ka ɲɛsin a ka kɛlɛkɛcɛw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la jatigɛwalekɛlaw kɛlɛli la Mali kurukara fan bɛɛ la. Kunungo tarata Desanburu kalo tile 16 san 2025 Bamako cour d'appel y'a latigɛ ka Rasbat ni Rose la vie chère ka kiiri bila ka taa cour d'assises ɲɛkɔrɔ n'u jalakile don kojugu ni jamana tɔgɔ tiɲɛni na n'u bɛ bɛrɛ a la a bɛ san 2 ni kɔ bɔ. Ni hambore no hamta ko kan kibariya kunnafoniw na an b'a daminɛ Burkina Faso Burkina hadamadenya dɛmɛ minisiriso ɲɛmɔgɔ 8 jalakilen don ka sabu kɛ u ye sefa wari miliyari 3 ɲɔgɔnna bɔyɔnko ŋanamu min tun ɲɛsilen don maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila lakanako gɛlɛya ɲɛkɔrɔ olu tun bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ kunungo tarata Desanburu kalo tile 16 san 2025 procureur ka fɔ la ko nafolo kasabi dabɔlen don k'a di maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila jirala k'u ye o don u sakona da de fɛ. Ama kuncɛ Niger AES ka jagokɛyɔrɔ fɔlɔ n'o ye Fuwari ye o dayɛlɛla kunungo tarata Desanburu kalo tile 16 san 2025 29 juillet pale kɔnɔna na Niamey o dira dakun min ma o de dilani bayɛlɛmali ani k'an yɛrɛ ka fɛn dilannenw dun walasa ka yɛrɛtigiya sɔrɔ ko ta fanfɛla la AES jamanaw kɔnɔ ni o labɛnna Niger jago ni usine ko cakɛda fɛ o fara ɲɔgɔnkan bɛ na Niger Burkina Faso ani Mali sɛnɛkɛlaw usine baarakɛlaw sɔrɔko baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛ bɛ ɲɛsin AES ka sɔrɔko sugu jɔli ma min bɛ kuncɛ Desanburu kalo tile 20 san 2025 ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.